Jurabugu cɛ ani muso k'a fɔ aw ye k'aw ni su. Biri donsoba biri lonsenin fana selen yan nɔ a ka nɛgɛlangari ji b'a bolo yan ba i mana ji kɛ k'i ko ou bien k'i min a la nɛgɛ t'i tigɛ la bilen donsoba a sigilen filɛ k'a fɔ mɔgɔw ye yan ba ne ma ka foli kɛ Jurabugu la mɔgɔ t'a la ka ne jaabi aw ni su. A ye kuma n fɛ aw ni su. Bɛɛ min'i ban ka ne jaabi calew balolen bi yan calew bi sɔn ka ne jaabi est ce que mɛ cale sɔn la est ce que mɛ cale sɔn la. Ba donsow sigilen yan ka b'u kɛyɔrɔ la ka yan sɔrɔ a ka jan kabakuru y'a rɔ kunkuru y'a rɔ dingɛ y'a rɔ bin y'a rɔ kɛnɛ y'a rɔ nka ka bɔ a kɛyɔrɔ la ka yan sɔrɔ nin bɛɛ y'a rɔ a ka jugu mɛ n'i y'u selen a kun ye ko dɔ de ye ba bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ kan ka tɛmɛ i ci fɛ i mana barika bɔlen ye min ta la dɔrɔn i m'i sɛbɛ don Jurabugulakaw ka Vieux Sumaworo a y'i sɛbɛ don o de y'a to jama selen yan k'a fɔ Vieux Sumaworo ka ni su. Jurufa kɔnɔw caman ye yan fɛn minnu y'u bolo nin ye su don nka kalilen don k'a kan ka fɔ ɲɛnama ye miliyari bɛ n kun o tɛ maa bila ka nin f'i ye. N ye dugutigi o tɛ bila maa bila ka nin f'i ye f'i ka kɛ danbetigi de ye danbetigiw ka fɔli de sigilen bɛ yan k'a fɔ jurufɔlaw ye fana ko nin su. Ni n bɔra yen musow ye yan n'o y'an balakaw ye musow ye yan n'o ye kotigiw ye ba ala ye an fa Adama da don min na a y'a dan k'a bila a ko ɲɛnafin min y'ale sɔrɔ o de kɛra musoko ɲɛnafin ye o de y'a to musow tɛ ko ko la a bɛ fɔ o de ma ko koni musow mana ye ko ko la dɔrɔn a bɛ fɔ o de ma ko kobaw olu ye an jɛɲɔgɔnw ni an kɛɲɔgɔnw de ye musow aw ni su. An ye yan bi danbe ko don an ye yan bi hɔrɔnya ko don an ye yan bi tasi ko de don k'a fɔ bamananw ye k'u ka sigiyɔrɔ kelen ba dantigɛli bɔtɔ de don ninnu ye donsow de ye ɔ Jurabugu yɛrɛ donsoba selen yan n'u k'a ma ko Aruna ba fɔlen dɔw manden ko tokasa jurukisɛ ta ko saba don ni fili kɛra la k'an ka fɔ a ma ko jɔ nka jɔ k'an ka sigi denmisɛnnin ko t'a la maakɔrɔba ko t'a la f'i yɛrɛ ka kodɔn ka ko ɲɛɲini ka ko sɔrɔ n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ se maaw mara cogo la ni dun sera maaw mara cogo la dɔrɔn a bɛ fɔ k'i ka sigi a kɔnɔ ɔ Jurabugu donsoba i ni su e min sera maaw mara cogo la i min'i jija a bɛ k'i ɲɛna i min'i jija a bɛ k'i la i min'i jija a bɛ f'i ye i min'i jija a bɛ sigi kɔrɔ i min'i jija a bɛ taa k'i dan fo ala mana min latigɛ ba i bɛ baara kɛ fo k'i wɔsi nka i tɛ waleɲuman dɔn a la mɛ kojugu yɛrɛ de y'a dɔnna i ye k'a fɔ dugu ma k'i kun ni su ka tila k'a f'i ye k'i ni su ba n'i donna dugu kɔnɔ mako selen don mɔgɔ damadɔ ma ni alimami yera a kan ka fɔ ko dugutigi n'o yera dɔrɔn a kan ka fɔ de ko min y'a bɛɛ lajɛlen datugu la o de ye donsoba ye donsoba ye su. An bɛ hɔrɔnya kɛnɛ kan k'a fɔ balo ye ka ni su an ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen mɛ hɔrɔnya tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ ba maa mana i ban i kɛci ma i bɛ wali ta kɛ n'i banna i yɛrɛ la wali guloki fana bɛ y'i kana ca barika i ma wali guloki don i kɛra i yɛrɛ fɛ nka somaw nalen dɛ o ɲɛmɔgɔ ye yan o ka ca n mana fɔ n bɛ nin bɛɛ wele dɔrɔn a bɛ kɛ baara ye nka n y'a daminɛna Kafinɛ Kamara la Jibo dugumakolo sanfɛ an de ka calen don mɔgɔ tɛ kiri yɛrɛ ye gansan saya sada denkɛ cɛ ka bɔ Jibo ka se yan nɔ ko y'a rɔ a ka jugu mɛ i mana nalen ye hɔrɔnya don a y'a jija a la han nka tumani den fana ka bɔ Daliwa ka se ale n'a balimakɛ nalen ɲɔgɔn fɛ n'u k'o ma ko Saliya Sidibe Baba Jugu den cɛ mɔgɔ tɛ kiri yɛrɛ ye gansan président ma s'i ma fɔlɔ ba kuma bɛ dantɔ e de la kuma bɛ bɔtɔ e de bolo ko bɛ bɔtɔ e de bolo sariya bɛ tatɔ e de bolo ko dɔn dɔn kɛtɔ yan su in na bɛɛ yetɔ e de la e mana fɔ ko k'o kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ mɛ e min a bɛɛ b'i ban Aramata den e mana sɔn fana bɛɛ bɛ sɔn jama kɛ ka sira minɛ ka tugu yan bi a ye kunbɛnnen bɛ i n'a fɔ minisiri foyi ma s'i ma i ba kɔmɔnɔ fɔɲɔ a barika i ka jɔyɔrɔ la kabi kɛyɔrɔ la ka yan sɔrɔ caman bɛ barika da yen ba Cɛkɔrɔba mana kolonya dɔrɔn a bɛ yɔrɔ la a man ka ye yɔrɔ min na sinon k'a bɛna y'an ɲɛ bɛ kunu ka taa yɔrɔ dɔ la mais maa min ci mana kɛ taali ye yen waati bɛɛ dɔrɔn a bɛ f'i ma ko maalankolon mais e ma to o taali la dɛ i yera cɛbɛnkɛnɛ kan cɛbɛnkɛnɛ cɛ i ni su ani de Sabalibugu lamisa a ɲɛ bilenba Sabalibugu toro de ye nin ye cɛ caman gɛnna ka bɔ a faso la nka nin ma gɛn ka bɔ a faso la nin bɔra Burukina ni sumaya ye ka n'i sigi Sabalibugu dugumakolo sanfɛ k'i ban zolila la ka t'i sigi Sabalibugu ko ne ye yan ko n ye tu tigɛ ko ne de ye yan cɛ i fana y'i ye fɔ ma k'i kɔ. Mɛ n terikɛ n ka foli b'i ye n tɛ se ka fɛn f'i ma dɔn i mana wali kurusi dɔn wali kayo kɔni tɛ kɔnɔ nka i yɛrɛ ta bɛ ka kɔnɔ nka i bɛ to ka wali baara de kɛ m'a mɛn. Aa nin de ye yaya ye fana. K'a barika dama ka kɔɲɔ na denkundi la ka fɛn di yan a diyara n ye mais i mana segin dɔ wɛrɛ kan fana o bɛ bɛn n ma fana. Ɔ nin ye jɔn ye a bɛ fɔ o de ma Tarawele ka bɔ yɔrɔ jumɛn Korogo n'u k'a ma ko Burukina Saɲɔ ale taama ɲɔgɔn ye sa de ye maa o maa n'i sa don ka di i fana ni ne tɛ jala o de y'a to n fana ko man di ye mais n'i n'i ka sa to ɲɔgɔn na i ni su. Baba ko kisi ka bɔ fo Buwake ka se yan nɔ cɛ i mana kaya wulilen ye a hakili fɛn fila fɛn fila fɛn fila ni salaya t'a la a bɛ wo kɔnɔ yɔrɔ nɔfɛ cɛ i tɛ wo kɔnɔ i filɛ gɛn kan. Ɔ nin ye i bɛ yɛrɛ gire kaba Konate ni ne hɔrɔnya ni danbe kɛnɛ minɛ an fila kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen jira bɛɛ la ni min ma sɔn sɛbɛ ma o y'i tako ye i b'a ye n tɛmɛna an deli ka ma sɔn ka fɛn ko ale la ten kosɛbɛ ba mikoro kan ka segin ka taa d'ale ma n'i y'a mɛn ko sa kunkolo don n'o bɔra la a tɔ ye jurukisɛ ye nin ye Ibe Kaba Konate nin ye Ibe Adama Jigi a barika Adama ka kɔɲɔ na fana e de ye balamala dalilu di ne ma hali sini ɲɛ kan nka i mana dɔ wɛrɛ fana fara k'a bɛ diya n ye mais n'i ye sumakɛ dɛsɛlen ye ka jelikɛ sun dɔrɔn i b'a sɔrɔ sumaya de tiɲɛna ni sumaya ma tiɲɛ n hakili b'i la han mais i ma mɔbili sɔrɔ kunasini dɛ i ye mɔbili sɔrɔ kunasini o kisi o dabila ko sa de bɛ n sen kɔrɔ e ka kabako musokɔrɔba fin den a barika gorogoro la ka n ta ka se e de ye cɛ 30 dilan k'a di ne ma ko bɛɛ t'a dilan cogo dɔn k'i yɛrɛ bila i wolo cogo la k'a dilan k'a di ne ma ko jeliba n bɛ nin d'e ma i ni cɛ wɛrɛ fana tɛ ja la. Cɛ i mana kiribara bonya ne wolo fulacɛla ma dɔrɔn ɛrini de y'a sɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔ y'o yɔrɔnin bɔ a la a bɛ segin a nɔ na. A bɛ fɔ ne ma ko Maninɛnɛ Adama aa ni ne ma Maninɛnɛ Adama ye nka sisan a sigilen don Isa i mana wuli a nɔfɛ i b'a sɔrɔ Isa Minata den Mariyamu den cɛ. Mɔgɔ tɛ diyara i ko kɛ ɲɔgɔn bɛɛ mais f'i ka sɛbɛ kɛ. A filɛ n teri sigilen filɛ n'o de ye Jakarija ye Musaba Jalo ka kalanden kɔni fulamuso den a barika ka i ni balimakɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka moto san k'a di ne ma ani dasi 60,000 ko n ka n tagama n'a ye. Cɛ ne m'o f'i ye n ko i mana jeli sigalen ka tugu cɛ kɔ dɔrɔn a sigalen b'a la de a ma da la. Ba sunkurunin mana siga i la a b'a fɔ ko n sara di a kan ka taa so sinon n'a dalen b'i la a bɛ tugu i kɔ i b'a worokɔrɔla gan ka se dugu mana jɛ i mana min d'a ma o y'a garisɛgɛ ye. Cɛ cɛkɔrɔba n t'i dɔn mais i yecogo ka ɲi n t'i dɔn i nacogo ka ɲi finikolon b'i kana nin nin de ye diɲɛ mara la finikolon b'i kana nin diɲɛ mako sera nin ma finikolon b'i kana nin maaw sigilen bɛ nin ma finikolon b'i kana nin nin ye mako ɲɛna diɲɛ ye ba i mana cɛ filɛtɔ ye ɲɛ na dɔrɔn ka ɲɛ jigin ka bɔ a la i b'a sɔrɔ a ma kɛwale de kɛ mais i mana i kɛwale kɛ dɔrɔn i kun tɛ biri cɛ a barika ka finikolon don k'i sigi a ba nin de ye diɲɛ mara la n terikɛ ye ni ce i n'o fura feere kunun fura camanba mais ne taalen dumuni kɛ i kɛrɛfɛ 400 i ma wari di nin de ye Isu Sidibe ye danbe kɔnɔ kɔni nin ye Isu Sidibe de ye ka bɔ Abijan ka se yan ale ni Nzan Kabako nalen don ɲɔgɔn fɛ cɛ mɔgɔ t'i kɛla kɛlɛ dɔ ten gansan f'i ka kɛ kɛlɛtigi yɛrɛ fana dɔ ye ba bamananw ko ko gunni bɛ kun disiba de la gun disi tɛ cɛ min na n'i y'o gun a bɛ bɛn Badugu Mamadi ka kalanden ye ne cɛ n terikɛ n t'i dɔn mais i ye cogo kɔni cɛ ka ɲi mais n ka foli b'i ye. Aw ni Isu Sidibe fana taama ɲɔgɔn ye aw kɔmɔtigi don ni Isu Sidibe taama ɲɔgɔn ye Bamanan waliju don fulakɛ min tɛ siran na n'a ja tɛ tigɛ la mɛ an tɛ tora ka bɛn a la de ba kɔmɔtigiw n'anw man di musow ni cɛw tɛ ko ko la dɔrɔn o ko tɛ sabati la mɛ bamananw y'a bɛn o kelenni ma k'a k'u ka ko gɛlɛn kɛla de ye ko gɛlɛn kɛbaga i ni su kɛ n terikɛ maloya mana k'i la o y'i ta ko de ye dɛ n'i m'i ɲɛ kɔrɔta ka maaw fila an bɛ boli k'i to yan. Bozow n ka foli b'a ye an de ye Tarawele cɛminɛcɛ an de ye Tarawele misali den an de ye Tarawele Aramata den cɛ e bɔnɔ sigi kɛ ka tila o bɛɛ la cɛmaninw de ko k'i y'u dan kojugu i y'i mabɔ u la k'u ka se ka fɛn ɲini u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ u yɛrɛ ye ɔ i bɔfile sigi lamaga o kɔnɔ an selen bɔfile dugumakolo sanfɛ a fɔlen ko ko wɛrɛ fana bɔtɔ a rɔ i ye cɛmaninw fana dan ye i ko k'a tɛ kɛla ten ko ba i mana cɛw degun i kan ka wuli ka b'u nin kan i y'i t'o la ka Yamusokoro sɔrɔ ko bɔn ko a mana kɛ min ye n na cɛw to dugu ma n yɛrɛ ka yɛlɛn sanfɛ i balolen bɛ etaji sanfɛ i n'i ka jama sigilen don i bɛ mun fɔ jama ye. Ba i ka mɔgɔ tɔw selen yan. O kɔnɔna na i ka jama tɔ selen yan n'o de ye Nabote ye. Nabote mana don dɔrɔn i ye mɔgɔw wele kun min na i k'o f'u ɲɛna suya mana sɔrɔ o ka sɔrɔ danbe mana ɲini o ka ɲini ba hɔrɔnya ni danbe a bɛ fɔ o de ma ko tasuma min mana maga a la dɔrɔn i bɛ jeni ɔ k'a dabɔ mun kama i yɛrɛ ka k'a ɲɔgɔn dɔ ye. Cɛ ye Nabote ladon han a ye Nabote ladon ka bɔ Makono ka se yan. A ye Nabote ladon Nabote donnen kɔ président kan ka kuma n'o kumana ka ban dɔrɔn an b'a